kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen folo nin yɔrɔ in na fo aw sigiyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw minnu bɛ to k'a layɛ Chérif la Jabaramuso kan k'aw ka jɛmu ka mandi lajɛ ni o ye ça s'exprime y'a fɔ ka kuma di aw ma aw ka hakilinataw fɔ gɛlɛya min bɛ aw kan n'an bɛ dakun ta fana ka nɛgɛjuru sira labila aw bɛ weleliw kɛ ka hakilinataw di o kan an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen bisimila kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ gabuguda la nin wagati in na bɛɛ lajɛlen folen no an b'a fɔ ɲɛna an ka dakun bɛ tali kɛ min na bi o de ye an y'a jateminɛ k'a fɔ nin wagati laban ninnu na maa caman bɛ yen nɔ u bɛ taa u yɛrɛ di fagaliw ma ni dɔw b'u yɛrɛ fili pɔn kɔnɔna na dɔw yɛrɛ fana bɛ fɛn dɔw ta k'u yɛrɛ faga o n'a ɲɔgɔnna caman nin wagati laban ninnu na mun de bɛ ka na n'a ye fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ walasa ka dankari a la o de ye an ka bi jɛmukan dakun ye ni an bɛna walawalali k'a kan sɔɔni aw fana bɛ weleliw kɛ k'aw hakilinataw di ni kunnasiri minnu fana b'aw la k'olu kɛ n'an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi tɛ a la o hukumu kɔnɔna fana an taara se maaba dɔ ma ale tɛ maa dogolen kɛrɛnkɛrɛnnenya la réseau ko fanfɛla la fo ka taa se an b'a fɔ ale de ye Thierno Diaye ouverture média animateur do i ni ɲantuma Monsieur Diaye ne b'a somɔgɔw bɛ di alhamdulillah basi foyi tɛ an b'i fo an ye wele i bɛna walawalali min kɛ faamuyali bɛ se ka sɔrɔ an ka dakun yɛrɛ kan cogoya minnu na i bɛ se ka fɔ filɛlibagaw ni kanubagaw ye Thierno yɛrɛ mun de la a y'a kanu ka don animation na yani an bɛ don ɲininkali jaabi hukumu kɔnɔ. Bon ni il faut k'i waleɲuman dɔn ka i ka bonya parce que nin ye bonya ye ka ɲɛsin ne ma mɔgɔ caman bɛ Mali kɔnɔ yan minnu kumakanw ka bon ne ta ye minnu bɛ ko dɔn ni ne ye kosɛbɛ nka ka bonya ɲɛsin ne ma o ye ko belebeleba ye n bɛ i fo la ka Chérif la yɛrɛ baarakɛla bɛɛ fo la d'abord c'est vrai ne ye ne don animation baaraw la depuis bon kanu don i baara min man di i tɛ se ka kɛ quoi voilà depuis ne ka dɔgɔn donc ne bɛ radio ko baaraw la Segu ni n kɔrɔkɛ Super Gataba fo ka na se Bamakɔ yan donc kanu de ye n don a la voilà donc bon ko ko n'a kanu t'i la i tɛ se ka kɛ ka ɲɛ dɛ voilà n'i y'a ye n y'a kɛ a ka ca ni n b'a ko la bi a ka ca ni san damadɔ ye kanu dɔrɔn de don donc o kanu kelen de ye hali bi n cɛsirilen b'a la fana. Voilà. An b'i fo. Merci. I bɛna walawalali minnu fana kɛ walasa faamuyali bɛ sɔrɔ o la an y'i wele i ma gɛlɛya don a la i folen n'o yɔrɔ la kosɛbɛ. Merci beaucoup. I bɛ se k'a fɔ an ɲɛna an b'a ye k'a fɔ an bɛ wagati min na ko bi maa caman bɛ yen u b'u yɛrɛ di fagali ma kun jumɛn yɛrɛ bɛ se ka na n'a ye e yɛrɛ hakili la. Bon minnu b'u yɛrɛ di fagali ma c'est vrai a bɛ san damadɔ bɔ an ka jamana kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ yen minnu bɛ taa u yɛrɛ suicider. A caman bɛ kɛ pont sanfɛla la u bɛ t'u yɛrɛ fili pont kan o de caman bɛ fanga yɛrɛ sɔrɔ quoi sinon i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ se k'u yɛrɛ fa sira yɔrɔ kan mun tɛ pont ye voilà bon mun nana ye a caman anw ne ka jateminɛ na parce que i b'a ye caman bɛ sa u sakun tɛ dɔn u t'u sakun fɔ anw kɔni sera ne sera kɛnɛ o kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛɲini n y'a ye k'a fɔ a caman bɛ yen i b'a sɔrɔ a ɲɛw tɛ fɔ kosɛbɛ peut-être a kun bɛ sɔrɔ famille kɔnɔ i b'a sɔrɔ peut-être n'u bɔra n'a kumakanw ye a bɛ se ka na ni degun ye du kɔnɔnaw na bon ne ka jateminɛ na san damadɔ in kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ sɔrɔla mun b'a yɛrɛ fa a bɛɛ bɛ sɔrɔ i b'a sɔrɔ maaw dɔw minnu bɛ yen n'u degunnen don so kɔnɔna na u degunnen don dekun dɔ bɛ se ka maa bila fɛn caman na parce que i b'a dɔn mɔgɔw dusukun tɛ kelen ye dɔ dusukun bɛ se ka fɛn dɔ supporter ka fɛn dɔ kun dɔ dusukun tɛ se ka fɛn dɔ kun bon maa dɔw bɛ yen n'olu dusukun ni gɛlɛya y'u sɔrɔ u hakili bɛ jigin fɛn caman na a dɔw bɛ se ka kɛ u ye gɛlɛya sɔrɔ u n'u furucɛ ni ɲɔgɔn cɛ so kɔnɔ walima u cɛ taara muso filanan ta muso filanan tali kɔsɔn muso dɔw bɛ yen u tɛ se k'a kun dekun fanga bonya kojugu fɛ ni maa ma kun fɛ u bɛ se ka kojugu k'u yɛrɛ la u bɛ na n'a ye a dɔw bɛ se ka kɛ baarakɛyɔrɔ yɛrɛ senfɛ i b'a sɔrɔ minnu bɛ baarakɛyɔrɔ la peut-être parce que a dɔ delila ka kɛ an delila ka dɔ ta kɛ an ka ɲɛɲininiw na an bɔra a kalama k'a fɔ k'a bɔlen b'a fɛ o tigi ye dekun de sɔrɔ a ka baarakɛyɔrɔ la donc dekun sɔrɔla baarakɛyɔrɔ la bon a ma dɛmɛbaa sɔrɔ a la a ma mɔgɔ sɔrɔ maa min bɛ se k'a jukɔrɔma tonto k'a dɛmɛ bon ale yɛrɛ nana ye k'a fɔ nin ye maloya ye nin ye kuma sudi ye ka ɲɛsin a ka kabila ma donc
a ka ca Ala fɛ ale taara a yɛrɛ fa o fana de sababu parce que ɲɛɲiniw bɛɛ kɛra o kɔfɛ a yɛrɛ k'a fɔ bɔ fɛn ma sɔrɔ mun kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye mun b'a to a bɛ taa a yɛrɛ faga o kɛra a bɛ san caman bɔ bon ainsi de suite an ye fɛn bɛɛ la a tila caman y'o ye o kɔsa in na an balimamuso dɔ fana y'a yɛrɛ sɔrɔ baji in cɛmancɛ la troisième pôle la an y'o cɛ sɔrɔ an ka plateau kan an yɛrɛ y'o cɛ ɲininka cɛ min bɛ Sénégal cɛ ka kumakan y'a yira k'a fɔ bon ale kɔni t'a dɔn mun don mais ale kɔni k'a fɔ ko b'ale n'a cɛ ale t'o dɔn bon ko a bɛ se ka kɛ ale t'a dɔn quoi ko mun b'a la nka ale ka muso filanan de don ale b'a fɛ foyi t'ale n'a cɛ donc o kɔrɔ muso fila de bɛ cɛ bolo bon cɛ kɔni ma sɔrɔ ka don cɛ ko k'ale tɛ se ka dɔn fana ani cɛ tɛ ɲɔgɔn kan ani cɛ bɛ ɲɔgɔn kan mais cɛ ka voyage ka ca cɛ bɛ to ka voyage ka to ka taa ka na cɛ ko k'ale voyage dɔ la ale n'a taara ɲɔgɔn fɛ o voyage la u nana mais a ka taa yɛrɛ faga ta a y'ale yɛrɛ dabali ban ale kɔni t'a dɔn mun y'a sɔrɔ bon a dɔw bɛ se ka kɛ hakilibana fana ye parce qu'il ne faut pas que an ka ɲinɛ o yɔrɔ kɔ kosɛbɛ caman bɛ sɔrɔ dekun ni dekun fanga bonyana bon dekun fana fanga mana bonya fana a dɔw bɛ se ka na ni hakili wɔsi dɔw bɛ se ka na hakili wɔsi maa dɔw bɛ yen n'o de fɔ n ko mɔgɔ dusukun tɛ kelen ye donc hakilibana bɛ se ka bali ka dɔw minɛ ten an yɛrɛ bolo ko maa kɛnɛw don i b'a sɔrɔ i b'a dɔn ani mɔgɔ caman bɛ taama dugu in kɔnɔ yan nɔ i b'a sɔrɔ la u caman ka dɔrɔmɛ 5 ma dafa ka ɲɛ o caman bɛ yen nka i b'u fɛ mɔgɔ kɛnɛ ye bon mun bɛ na ni nin bɛɛ ye ne kɔni bolo peut-être an da bɛna se o kuma ma mais ne bolo yɛrɛfaga in caman cause o de ye kumabaliya peut-être dekun b'a tigi la parce que an y'a fɛn fɛn kɛ a caman sɔrɔla o de ye i b'a sɔrɔ la gɛlɛ de b'u la u ban bɛ ka kuma mɔgɔw ti sɔrɔ u bolo mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka u dɛmɛ dɛmɛ sira ka ca hali ka se hakilila di yɛrɛ ma ɲɔgɔnya ma u bilasira ni hakilila ɲumanw ye peut-être i b'a sɔrɔ la o manque bɛ u tigi o mɔgɔ fasugu la donc ne bolo i ka ɲininkali la nin de bɛ se ka na ni mɔgɔ caman ye minnu bɛ taa u yɛrɛ faga i y'a ye c'est à dire que dekun fanga bonya kojugu n'u tɛ mɔgɔ sɔrɔ mun bɛ kun fɛ voilà donc n'u b'a wele nanzarakan na dépression voilà yalima mɔgɔ caman bɛ yen nɔ i bɛ taa so mɔgɔ caman ɲininka u caman ka cas ninnu a bɛɛ lajɛlen ka u ye kelen wa parce que ni an b'a ye k'a fɔ ni a fɛn fɛn wulila an b'i ye a kɛnɛ kan ka caya i bɛ taa maa mɔgɔ somɔgɔ ɲininka u bɛɛ bɛ o cas kelen ninnu de fɔ oui bon u bɛ to u ka c'est à dire ɲɛfɔ min y'a f'i ye cogo min na c'est à dire i b'a sɔrɔ e bɛ taa mɔgɔ caman dɔw tɛ sɔn ka don fɔn kɔnɔ k'a fɔ k'a fɔ mun bɛ réellement dɔw tɛ sɔn voilà parce que munna u tɛ sɔn olu de b'o dɔn nka ne ka jateminɛ na peut-être a bɛ se ka na ni gɛlɛya ye du kɔnɔna na u ni ɲɔgɔn cɛ ni exemple dɔ ta waati dɔ kɛra a la san dɔ la cɛkɔrɔba dɔ ni a denkɛ dɔ tun bɛ walima a neveu de don u tun bɛ moto ka troisième point kelen kan donc paraît-il que cɛkɔrɔba ko denkɛ ma ko k'a k'a jɔ dɛ denkɛ ko mun kɛra i jɔ pont kan a y'a jɔ cɛkɔrɔba bolila k'a b'a fili ka jigin pont na den bolila k'a minɛ fini farala a bolo cɛkɔrɔba jiginna diɲɛ bon an taara du kɔnɔ yen bon on a remarqué qu'à dos famille ma sɔn ka don fond kɔnɔ mais on dirait que peut-être il y avait un problème an yɛrɛ y'o jateminɛ famille ma sɔn ka don fond kɔnɔ k'a fɔ an ye mun bɛ yen parce que an taara an ye munkani dɔw mɛn de trucs bon anw an b'o tɔ to lakanabagaw ma komi lakanabagaw bɛ wuli ka jɔ la ko la nka famille ma sɔn ka don fond kɔnɔ bon o n'a ɲɔgɔn caman i b'a ye k'a fɔ u ti caman bɛ yen nɔ minnu ka kun filɛ nin u t'a fɔ quoi i y'a ye parce que ni mɔgɔ kɔni fatura ka ban mɔgɔ bɛ se k'a tigi sutura mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ bɛɛ bɛ to i ta kan bon min yɛrɛ bɛ se k'a ɲɛfɔ o taara ka ban fana voilà sinon hali kɔsa in na hali gorobara dɔw fana bɛ yen o fana ta kɛra an taara o fana labɔ o fana kɛra makaritɔ ko ye kosɛbɛ bon kuma caman mɔgɔw fɔ fɔra ɲɔgɔn kɔ la dɔw ko est-ce que kunkololabana tɛ dɔw kɔnɔ est-ce que gɛlɛya tun t'a la parce que waati in na a tun tɛ baara la a ka ca quoi voilà mais yalima o an bɛ se k'a fɔ surtout i yɛrɛ ka kuma la sa i yɛrɛ ka fɔ a caman bɛ se ka kɛ dépression ye mais ni o cas sugu ninnu nana an bɛ société min na ko sisan kuma mɔgɔ e yɛrɛ hakili la sisan nɔ ni i y'a dɔn k'a fɔ i ka mɔgɔ ni sugu ninnu bɛ a la i bɛ se k'a accompagner cogo di de pour que a kana don ni kɔlɔlɔ kɔnɔna na bon sisan ne bolo an bɛ waati min na ko sisan i b'a dɔn an yɛrɛ de cogoya b'a la ka yɛlɛma quoi ne ba n'i ye cogoya bɛ ka yɛlɛma
maliyɛn cogoya bɛ ka yɛlɛma kojugu tiɲɛ de don parce que mais e yɛrɛ b'a dɔn fɔlɔ a ka ca ni san 10 kɔfɛ an ka taa san 10 kɔfɛ Mali la maliyɛn kun bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ maliyɛn kun bɛ ɲɔgɔn lamɛn mais sisan o fanga bɛ ka dɔgɔya an ka jamana kɔnɔ kojugu mɔgɔw ni kun bɛ ka gɛlɛya mɔgɔw ni bɛ ka gɛlɛya mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn fɛ bilen i y'a ye parce que i b'a dɔn n b'a dɔn n'i ye tubabu jamana kɛ i b'a ye tubabuw fɛ yen i m'a ye tubabuw fɛ tubabuw kɛlen bɛ ka fɛn dɔ bila sen kan u ka jamana kɔnɔ ko les psychologues a kalan bɛ kɛ yan fana hali psychologues bɛ yan parce que olu fɛ yen i b'a sɔrɔ la bɛɛ ka datugu i da la a yamaruyalen tɛ maa ka don i ka so kɔnɔ k'i bɛ taa fɛn kɛ i bɛ t'i ka kungo fɔ mɔgɔ i ni mɔgɔ dɔ bɛ se ka san kɛ ɲɔgɔn kan n'a ma bɔ aw bɔtɔ ka taa baarakɛyɔrɔ la aw tɛ ɲɔgɔn ye i kunkolo sɔrɔ i bɛ polisiw de wele i bɛ sapeur pompier de wele numéro bɛ so kɔnɔ i ni maa ti bɔ kuma dɔw la degun bɛ kɛ k'a k'i faga u bɛ to kilela kuma na so kɔnɔna na hali u t'a dɔn u b'a fɔ maa min donc i b'a ye o mɔgɔ fasugu n'u ka dépression fanga bonyana ka bonya u bɛ se k'u ka docteur wele docteur bɛ psychologue dɔ wele ka d'u ma u bɛ t'u ka degun ɲɛfɔ psychologue donc psychologue b'u lamɛn le fait que psychologue yɛrɛ bɛ lamɛnni yɛrɛ kɛ a bɛ maa min yɛrɛ bɛ bɔ degun la a b'a tigi ni lafiya fɔlɔ an b'o kɛ wari lafili bon anw fɛ an ka psychologue ye jumɛn fɔlɔ an b'u ɲɔgɔn lamɛn quoi fɔlɔ an b'u ɲɔgɔn lamɛn fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ sigi an bɛ baro kɛ an bɛ bɔ ɲɔgɔn ye an bɛ taa bɔ ɲɔgɔn ye an bɛ taa baro kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn bilasira i ka kuma latigɛ tɛ o yɔrɔ fɛnɛ la sisan i n'a fɔ e dalen don ne na e b'i ka kuma dɔ fɔ ne ɲɛna kuma min ka gɛlɛn i ma mais e bɛ taa bɛn n'a ye sira dɔ fɛ i tɛ bila kun e t'a bila i kunna ko ne bɛ se k'a lakale quoi mais yalima o de fana tɛ ka mɔgɔw fana sira fanya bon ne kɔni bolo o ni nin tɛ ɲɔgɔn sira la ne bolo dɛ parce que degun min maa mun na kɛ n'a tigi kunkolo pɛrɛntɔ don n'a tigi satɔ don o tɛ kuma lakalelamɛ o bɛ fɛ ka fɛn dɔ de ɲɛfɔ ka fɛn dɔ bɔ a kɔnɔ k'a fɔ mɔgɔ dɔ ye i b'a dɔn mɔgɔ kɛra cogo o cogo i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ i bɛ se ka kuma ɲɛfɔ i ba yan fan i fa yan fan i kɔrɔ yan fan o ye n ko tɛ n'o tun ye fɔlɔ de n ko sisan de mɔgɔw bɛ siran mɔgɔw siranna sisan parce que mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɔn bilen i y'a ye mɔgɔw cogoya yɛlɛmana an tɛ ɲɔgɔn fɛ donc ne bolo tant que an ma segin an ka o ko kɔrɔ ma ka ɲɔgɔn lamɛn parce que yan nɔ an tɛ psychologue ko ɲɛ dɔn a bɛ Mali la yɛrɛ mɔgɔ dɔw b'a kɛ hali sini mais a matarafalen tɛ bon an ka psychologue tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye ka an ka kuma n'an yɛrɛ mɔgɔ i b'a dɔn n'i ye mɔgɔ sɔrɔ degun min b'i la i b'a ɲɛfɔ dɔ ye i ni kun bɛ se ka lafiya ten tuma dɔ la i b'a ye hali n'i taara i sigi dɔ kɔrɔ i ka kuma fɔ dɔ ye degun dɔ bɛ yen n'a tigi bɛ ka kuma dɔ fɔ hali n'a man di e ye i yɛrɛ b'a ye i nisɔn bɛ diya i nisɔn bɛ diya i fari bɛ foni i bɛ walawala voilà hali n'a tigi ko non nin to yen nɔ jɛ nin kɔ ou bien nin fɛn a kɛ tan ne bɛ fɛ ka nin kɛ donc a bɛ maa nin kun lafiya donc ne bɛ fɛ ne bolo actuellement Mali kɔnɔ yan nɔ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ quoi an ka intéressé ɲɔgɔn ka kungo la an ka gɛrɛ ɲɔgɔn an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an kana boli ɲɔgɔn ye an kana taa nazaraw ka waatiw la nazaraw ka wagatiw ye waati olu n'an ka tabiyaw kɛ cogo tɛ kelen anw ka jamana kɔnɔ yan anw degeli de bɛ ka don ɲɔgɔn ka du kɔnɔ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn du ka baro kɛ ni ɲɔgɔn ye k'an ka hakilataw fɔ ɲɔgɔn an bɛ ɲɔgɔn bilasira donc ne bolo maa minnu fana bɛ yen ko ni degun b'u la ni par exemple ni fɛn dɔw b'i la n'i taara mɔgɔ fɛ yen nɔ kana maloya parce que i b'a dɔn quoi adamaden fura tɛ foyi ye nin ko fasugu ninnu fura tɛ foyi dépression fura tɛ foyi ye f'i ka mɔgɔ de sɔrɔ i ni mɔgɔ min bɛ se ka échanger o mɔgɔ de tɛ sɔrɔ bon ne bɛ k'o de fɔ n'u ye temps o de ka kɛ an ka segin ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn ka kungo kɛ ɲɔgɔn ka kungo ye n'an ye mɔgɔ dɔ ye n'u kelen sigilen bɛ kɛlɛ la kuma n'a yɛrɛ ma gɛrɛ a tigi la i bɛ se ka mun fɔ a tigi ye k'o fɔ a tigi ye ne bolo o de b'an jɛ an bɛ waati min na kosɛbɛ o de bɛ ka na ni nin fɛn yɛrɛ caman ɲɔgɔn faga ye sisan kosɛbɛ voilà n'i y'o kɛ dɔrɔn n'i y'o o sugu ninnu yɛrɛ ne bɛ se k'a fɔ ne ci ka ca e tɛ nin lamɛnni ma a bɛ tɛmɛ i yɛrɛ ma voilà o bɛ na n'a solution a sugu ninnu dɔw fɛnɛ mais yalima an bɛ wagati min na i ko sisan parce que an b'a ye k'a fɔ an yɛrɛ ka vie yɛrɛ bɛɛ an bɛ se k'a fɔ ten a basilen don réseau in de kan ni a pression sugu ninnu nana i la i n'a fɔ lamaloyali sugu dɔ i k'i ka
ja modèle dɔ ye réseau sanfɛ walima kuma modèle dɔ bɛ ka f'i ma pression sugu dɔw ni fɛn dɔw bɛ ka k'i la o fɛnɛ ka kɛ sababu ye o la i tɛ se k'a fɔ ko n bɛ taa fɔ mɔgɔ ye parce que bɛɛ y'a ye ka ban n'o o ka dépression modèle nana i bɛ se k'o gérer cogo di ka sɔrɔ a ma kɛ ni yɛrɛ faga ye surtout a bɛ réseau ko tile la sisan voilà an bɛɛ bɛ se k'an yɛrɛ réseau kan an bɛɛ bɛ se k'an yɛrɛ lagosi ta walima an bɛ se k'an balima lagosi ta walima an ba walima an fa i tɛ se k'a fɔ k'i b'a ɲɛfɔ mɔgɔ ye ka o la parce que bɛɛ y'a ye ka ban n'o cas ninnu nana bon n'o cas kɛra hali o la i bɛ se k'a expliquer mɔgɔ ye dɛ non hali o la i bɛ se k'a ɲɛfɔ mɔgɔ dɛ pour que i ni dɔ ka kuma kɛ o ye diyagoya de ye o parce que i b'a dɔn an bɛ waati min ye ko sisan tile sisan ko ni fɔlɔ ko tɛ kɛ a tɛ tɛmɛ n'o de fɔ a tɛmɛ san 10 kan anw bɛɛ ye denmisɛnninw ye kosɛbɛ mais anw fitinin y'an sɔrɔ réseau ko tɛ yen o yɛrɛ y'a sɔrɔ réseau ko ninnu nana vers 2006 2007 i y'a ye bon réseau ye ko kura ye quoi ni kuma diyara n na quoi maintenant ni i ka ko nana réseau kan ne yɛrɛ filɛ moi d'abord ne cɔ ne filɛ personnellement a caman kɛra ne yɛrɛ la ka tɛmɛ lagosiw caman ye ne sɔrɔ réseau sanfɛ mɔgɔw ye ne ka fɛnw ye réseau kan tuma dɔ la ne yɛrɛ b'a dɔw ye ne dabali bɛ ban i y'a ye i bɛ caman i bɛ kuma baden mɛn a la min ye nkalon ye f'a dɔw bɛ kɛ fo dɔw b'a fɔ cɔri nɔ aya i bɛ se partager la dɛ i ti bɔ i ka nin partager i bɛ se mɔgɔw ta partager la dɛ i yɛrɛ ti bɔ i yɛrɛ ka nin partager bon olu mɔgɔw minnu b'o fɔ i b'a dɔn mɔgɔ i yɛrɛ ka ko dɔw bɛ i yɛrɛ tɛ se ka bɔ k'i b'olu bɛɛ partager bɔlɔlɔ kan mais i bɛ se ka partager ni balima ye i bɛ se ka partager ni sinji dɔ min bɛ se k'i bilasira fo k'a ɲɛ i y'a ye donc aujourd'hui an bɛ waati min ye ko sisan ni nin ko faso ne kɔni n'a kɛra ne na fɔlɔ moi en tant que musulman ne ka ko fɔlɔ bɛ kɛ ne bɛ jago 2 de seli fɔlɔ mais n'a bɛ jago 2 seli fɔlɔ ne bɛ jago 2 de seli ala ye fɔlɔ k'an hakili sigi parce que a ko ninnu mana kɛ i b'i ka ko min bɛ yen ni sokɔnɔ ko don i b'a bilalen bɛɛ da kan n'i ma kɛ mɔgɔ jɔlen ye a b'i hakili wasi bila mɔgɔ la a bɛ se ka gɛlɛya caman bila i la n'i ma kɛ maa kolo gɛlɛntigi yɛrɛ i bɛ se ka t'i yɛrɛ faga parce que i b'a fɔ k'i lebu bila la bɔlɔlɔ kan kosɛbɛ mais a fɔ ti foyi ni ne ye min fɔ fɔlɔ ne b'o de kɛ ne kɔni moi personnellement ni ne ye n ka ko dɔ ye bɔlɔlɔ kan mun bɛ ka na ni k'a bɛ na n tɔgɔ ne bɛ jago 2 seli ala ye ka ala wele k'a mun ɲɛna n'i tilala ni ba min bɛ yen i ka musokɔrɔba i bɛ taa ɲɛfɔ i ba ye i n'i ka musokɔrɔba b'aw sigi a bɛ kuma walima n'i fa min bɛ yen i fa min bɛ yen i ni mun bɛ kuma walima n'i kɔrɔ dɔ bɛ yen taa i ka taa ɲɛfɔ ye walima i furumuso parce que maa furumuso fana bɛ se ka k'i teri ye ko dɔ i b'i furumuso sigi i b'a fɔ bɔ ko bɛ tan e ye ne ka nin ko ye parce que i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ ka ko dɔ ye bɔlɔlɔ kan maloya b'u yɛrɛ minɛ ka kuma déborder ka sujet déborder u b'a fɔ an ye karisa ka nin dɛ k'a ni karisa bɛ ɲɔgɔn fɛ ou bien k'a ye nin ko in kɛ ou bien ko a yera manamana ko dɔ la nin jugujugu in na mɔgɔw b'a t'u kɔnɔ i b'a ye ni dɔ bɛ bɛn yɛrɛ i balima a b'a fɔ cɔrɔ ça va ko bɛ cogo di a bɛ baro k'i fɛ a kɛra faama ye dɛ mais i b'a sɔrɔ kuma in b'a kɔnɔ a t'a dɔn a bɛna déborder cogo min a bɛ filɛla a b'i filɛla ye quoi donc e kɔni bɛ filɛ n'o filɛla ye ten sa fo ka se i ka saya ma mɔgɔ ma nin ye to dɔrɔn u t'a tiɲɛna nkalon don parce que an b'o bɔlɔlɔ ko tile de la donc bon ni a ni ɲɛfɔ parce que i b'a dɔn a ma nɔgɔn quoi mais n'a kan ka fɔ n'a kan ka ɲɛfɔ maa min i b'a ɲɛfɔ olu de b'i bilasira parce que tuma dɔ la fɛn dɔw jaabi ti tɛmɛ fɛn dɔw bɛ yen nɔ n'olu kofasugu y'i sɔrɔ olu jaabi ti kɛ foyi ye f'i ka segin o ɲɔgɔn na fana ka pour que mɔgɔw lafaamuya mais par exemple ni dɔ bɔra sisan ka e tɔgɔ tiɲɛ bɔlɔlɔ kan i b'a fɔ i y'a fɔ cogo min na pour que a kana dépression k'i la n'i ye maa dɔ ɲininka i ka fɛla dɔn i fa dɔn walima i ba dɔn walima i furumuso dɔn i yɛrɛ b'a dɔn furumuso min bɛ yen nɔ a b'i ka hɛrɛw fɛ a b'i bila sira fɛnw na i b'i sigi ni furumuso a bɛ kuma a bɛ baro kɛ walima n'a ye muso de sɔrɔ o k'a sigi n'a furu cɛ ye a fɔ a ni cɛ i ye ne ka nin ko in ye bɔlɔlɔ kan a kɛra tan ne bɛ mun kɛ n'a ko bɔn i b'a kɛ tan nka ɲuman ti dɔwɛrɛ ye i yɛrɛ ka bɔ i ka nin ɲɛfɔ tan nɔ k'a ma kɛ nin cogo in na i ka na ni nin dalu ye mais cɛ mɛ y'a ye ni o cɛ y'o tan d'i ma ou bien n'o muso y'i tan d'i ma n'o m'o tan d'i ma dun n'o m'o tan d'i ma i bɛ taa maa wɛrɛ ɲini kɛ i bɛ taa mɔgɔ de ɲini i bɛ mɔgɔ ɲini i bɛ se k'a fɔ mɔgɔ min mɔgɔ balima bɛɛ tɛ se ka ban i la fana dɛ ni bɛɛ fana ba nin na e bɛ teri bɛɛ ba nin na maa si t'e bolo e b'i ka kuma fana fɔ maa min ye donc o kɔrɔ ko e fana dɔɔnin bɛ e yɛrɛ la dɛ ne bolo dɛ e b'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ka kɔrɔbaya maa si t'e bolo e bɛ se k'i ka kuma ni dɔ fɔ dɔ ye kosɛbɛ o ti baara ɲɔgɔnya na o ti teri ɲɔgɔnya na o ti somɔgɔya la i fa i baw o ti maa si la e ka kuma tɛ se ka fɔ maa ye sigi n'i y'a seri o ma i b'a sɔrɔ e yɛrɛ fana filɛ e tɛ gɛrɛ mɔgɔ la o bɛ na n'o ye quoi
o bɛ na ni o de ye donc ne bolo olu bɛ na n'o de ye parce que mɔgɔ i kana ne m'a fɔ i ka gɛrɛ bɛɛ la dɛ mais maa dɔw bɛ yen nɔ i kan ka gɛrɛ o la i balimaw i bɛ se ka gɛrɛ i balimaw la i bɛ se ka gɛrɛ i teriw la hali ni teri t'i bolo teri ko ti diyagoya ye sa mais i baarakɛɲɔgɔnw bɛ se ka jate i b'a f'i teri maa dɔ kɔni kan ka sɔrɔ yen nɔ maa min bɛ yen mɔgɔ ɲɛnama don i ka mɔgɔ donc ne bɛ fɛn k'a yɛrɛ de ni ko in sɔrɔ cogo o cogo n'i yɛrɛ ɲɛ b'a la a y'i dépassé il faut tout faire i k'a fɔ dɔ ye non il faut tout faire ne bolo dɛ ko kɛ cogo o cogo i b'a fɔ dɔ ye n'i kun ka lafiya a fɔ dɔ ye quoi a fɔ dɔ ye voilà a fɔ dɔ ye o k'i bilasira a fɔ dɔ ye o ka hakilila ɲumanw d'i ma n'a y'i diya n'o ye hakilila dɔ d'i ma n'o t'i fɛla i jija tuguni i ka maa wɛrɛ ɲini i k'a fɔ ye a ka mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 sɔrɔ a bɛ mɔgɔ di kun lafiya ou bien n'i y'a di so si la i dalen tɛ maa si la parce que maa dɔw fana b'u dalen tɛ mɔgɔ la quoi ko peut-être i b'a sɔrɔ banque directeur ba dɔ don société ba dɔ directeur don peut-être a tɛ se k'a ka girinla kuma fɔ bɛɛ ye taa se karamɔgɔbaw bɛ yen an ka Mali karamɔgɔba dɔw bɛ yen nɔ minnu tɛ bɔ ni girinla kuma ye i bɛ se ka se karamɔgɔw fɛ yen karamɔgɔ minnu bɛ yen u bɛ siran Ala ɲɛ i bɛ se u fɛ yen i b'a fɔ a karamɔgɔ ni mɔgɔ bɛ la dɛ karamɔgɔ ni mɔgɔ b'o jansi la nin kɛra ne bɛ nin kɛ cogo di olu bɛɛ o kuma minnu n'olu bɛɛ bɛ k'i fɛ o bɛɛ bɛ maa ɲɛ kun lafiya i y'a faamu donc ne kɔni n bolo hadamaden mɔgɔw filɛ nin ye ni ko mana kɛ cogo o cogo fura b'a la an bɛ waati min na ko sisan dépression de bɛ ka mɔgɔ caman faga dépression de bɛ ka mɔgɔ caman kunkolo wuli i bɛ denmisɛnnin caman ye u b'u ɲini kɛnɛ na u bɛ ka taa n'u sen 2 kan u bɛ bali ka sa foyi tɛ dépression kɔ dépression bɛ crise cardiaque bila mɔgɔ la a b'a bila mɔgɔ la surtout anw ka waati ninnu yɛrɛ filɛ i b'a dɔn a ma nɔgɔn ne yɛrɛ filɛ moi je suis très jeune mais n'i y'a ye k'a fɔ ne hypertension tun bɛ ne na mais ne ka tension nɔgɔyara aujourd'hui foyi ma tension bila ne na ni kow tɛ quoi i b'a sɔrɔ tout le temps ko b'i kan réseau sanfɛ ko b'i kan réseau sanfɛ dɔw b'i la chaque fois dɔw b'i la mais f'i yɛrɛ de k'i yɛrɛ relaxer o tɛ kɛ ni foyi ni kuma ɲɔgɔnya tɛ i k'i yɛrɛ lafiya i k'i ka fɛnw ɲɛfɔ i ka n'i da di i yɛrɛ kan a kɛra sababu ye ne ye n ka fɛnw retrouver alhamdulillah rabbil alamin bon i b'o de denmisɛnnin caman na bi bi in na denmisɛnnin caman u bɛ sa crise cardiaque u fa foyi tɛ n'o tɛ parce que ni stress fanga bonyana foyi tɛna ni stress fanga bonyani dépression kɔ dépression de mana k'i la i ka stress fanga bɛ kunkolota bɛ caya mɔgɔw bɛ fɛnw f'i ma e yɛrɛ ɲɛ b'a la k'o bɛ ka f'i ye e kɛlen k'i da di e tɛ ka kuma e tɛ ka foyi fɔ mɔgɔ si ye i tɛ ka ɲɛfɔ mɔgɔ dɔ bɛ se k'i bilasira e de b'i da ten n'i ka ni kunkolo i b'i wuli ten i mana yɛlɛ bɔlɔlɔ kan i b'i tɔgɔ sɔrɔ mɔgɔw da kɔnɔ mais ni kɔlɔsi o la i bɛ sa donna la dɛ donc ne bolo ni nin ko fasugu fana kɛra bɔlɔlɔ sa komi an bɛ bɔlɔlɔ kɛra i y'o ɲininkali kɛ moi je pense que a ɲuman i b'a ɲɛfɔ mɔgɔ ye n'i yɛrɛ b'a dɔn ko dar'i la parce que nkalon dɔw bɛ se ka da mɔgɔ la minnu fanga ka bon kojugu minnu bɛ se ka na ni du ci ye minnu bɛ se ka na ni kabila tɔgɔ tiɲɛni n'a sɔrɔ o yɔrɔw ma n'i b'a dɔn nkalon don hali n'i yɛrɛ tɛ se ka bɔ ka kuma a don kunnafonidira dɔ la walima i k'a don communicant dɔ la o ka bɔ o k'a fɔ a ma kɛ nin cogo la parce que a tigi bɛ yɛlɛ bɔlɔlɔ de kan k'e tɔgɔ tiɲɛ n'i yɛrɛ y'a dɔn i maa ba ye peut-être i ye ɲɛmaa ba dɔ i tɛ se ka i bɔlɔlɔ kan ka ɲɛfɔliw kɛ dɔ bila a la o ka taa kɛ o k'i tɔgɔ ko k'a jɛ n'i ɲɛ b'a la k'a fɔ a ma se tɔgɔkoli ma k'a jɛ mɔgɔw bɛ e yɛrɛ dɔn ka ban i ka kuma ɲɛfɔ mɔgɔw ye maa minnu bɛ yen n'olu danaya dan b'i kan i ka dan o ma sinon a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ dépression ma nɔgɔn a y'an caman sɔrɔ ka tɛmɛ nka ala ni duwawu ani cɛsiri an bɔra o caman fɛ a ma nɔgɔn wa dépression bɛ bɛɛ sɔrɔ c'est pas parce que ko i bɛ bɔlɔlɔba la walima i bɛ fɛn ba la non hali jagokɛla bɛ se ka kɛ dépression bɛ se ka kɛ jagokɛla kan i bɛ se ka taa 1,6 par exemple sisan minnu ka Sugunikura la sisan Sugunikura jenina cɛ dɔ ko k'ale taara o y'a sɔrɔ selifi an bɛ sunkalo de la k'ale taara yugu juru de ta plus de 7 millions ou bien 6 millions a bɛɛ jenina juru b'a la mais o tɛ dépression yan o dépression fasugu bɛ se ka maa fa o a b'i faga n'i ma kɛ mɔgɔ hakili sigilen o la i b'i to taama dɔ la mɔbili dɔ sigi fura k'i faga cɛ kelen nin kuma de la don anw dalen Sugunikura la a ko bɛ cɔrɔ mais juru bɛ n na n ma feere kɛ n bolofɛn bɛɛ jenina jigiya t'ale ye maa t'a bolo mun b'a d'a ma parce que n'i y'a selen juru ma mɔgɔ de t'a bolo mun b'a di sinon a tɛ se juru ma o tigi bɛna jara juru quoi point d'interrogation bon i b'a sɔrɔ hali du yɛrɛ balo fana o fana kɛ bɛ k'a kamana quoi i bɛ maa caman kɛlen ka saki ta ka fini k'a kɔnɔ su 2 heures 3 heures ka waa wɛrɛ ka n'a caman ɲɛɲini dɛ a bɛɛ y'o de ye mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲini de ka boli dekun ni fɛnw ye foyi t'a se maa ma dépression donc ni nin ko fasugu y'i sɔrɔ i bɛ kuma ni mɔgɔ de ye parce que ko dɔ fɛn diɲɛ ala ma diɲɛ fɛn foyi da dugukolo kan ne ba ko fura t'a la
problème diɲɛ kɔnɔ fura b'a problème problème dɔ de bɛ se ka juguya ni dɔ ye dɔ solution bɛ se ka nɔgɔya ni dɔ ye nka ko mana gɛlɛya cogo o cogo i mana lagosi cogo o cogo kɛcogo dɔ fura dɔ b'a la n'i y'i sigi k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye a kan ka fɔ maa minnu ye i yɛrɛ ma n'i sigi a tilatɔ fana k'a fɔ mɔgɔ ye i bɛ bɔ yɔrɔ sɔrɔ i yɛrɛ la. I b'a sɔrɔ e yɛrɛ hakili la sisan a ka minnu bɛ kɛ tantɔ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ u bɛ taa lajɛ i b'a dɔn ni a fɛn sugu ninnu wulila tantɔ dɔrɔn i b'a sɔrɔ yɔrɔ bɛ fara hali caman bɛ yen nɔ u bɛ taa baniyɔrɔ la ka taa ko ɲɛɲini de k'a ɲɛ sɔrɔ ni o ye sisiri ka sugu ninnu nana tantɔ minnu bɛ yen nɔ e yɛrɛ hakili la parce que a bɛ kɛ sababu ye a bɛ zie mɔgɔ caman kan e yɛrɛ hakili la sisan nɔ o ni o ka sugu ninnu nana i bɛ se ka i ka mɔgɔ bɔ ka bɛn a sira kan i bɛ se k'i ka mɔgɔ bɔ o ka ninnu na cogo di. par exemple k'a bɔ a la cogo di maa min ka mɔgɔ fatura mɔgɔ min ka mɔgɔ sara k'a bɔ a la cogo di. i b'a fɔ sisan a ka sugu mɔgɔ min ka mɔgɔ fatura sisan o kɛra mais ne de taara sisan ko ne bɛ taa a lajɛ ou bien denmisɛnninw n'a sugu ninnu kɛra denmisɛnninw b'a fɔ k'u bɛ taa lajɛ u bɛ taa fɛn kɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka a bɛ to hakili la a bɛ ja tigi kan o bɛ se ka kɛ sababu cogo di ka denmisɛnnin éviter a fɛn sugu ninnu lajɛliw ni a fɛn ninnu ma. bon ne bolo o kɔni o bɛ dépend bɛɛ n'i kɛcogo de la quoi o bɛ dépend bɛɛ n'i kɛcogo de la c'est à dire que denmisɛnnin i bɛ fɛ k'a fɔ denmisɛnnin minnu bɛ taa tigi lajɛ. voilà. k'a filmer ou bien ka mun kɛ ta j'ai pas compris j'ai pas très bien compris. dɔw bɛ yen nɔ u bɛ taa lajɛli la ka taa u yɛrɛ de bɛ taa ka taa lajɛ assister quoi dɔw bɛ yen nɔ u bɛ taa filmer de la ou bien u b'a image ye dɔw fana bɛ yen nɔ u bɛ taa baniyɔrɔ yɛrɛ la denmisɛnnin fitinin ninnu f'a bɛ kɛ sababu ye a bɛ jouer kan a bɛ kɛ olu fana la pression sugu dɔ ye voilà ni o cas sugu nana sisan u bɛ se ka gérer cogo di walima u bɛ se ka éviter cogo di denmisɛnnin kan. bon éviter n'o de fɔ kuma na n ko bɛ dépend mɔgɔ kɛcogo la par exemple o ye éducation dɔrɔn de o ye éducation de o ye lamɔ de cogo di i b'a dɔn i y'a fɔ cogo min na par exemple ni mɔgɔ dɔ y'a yɛrɛ fili ji la k'a su yɛrɛ ji la fo wɛrɛ i bɛ taa e bɛ taa denmisɛnninw caman sɔrɔ a côté voilà a bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ jouer dɔ kan ye olu ye lamɔ de ye parce que i b'a dɔn mɔgɔ n'i y'i den lamɔ ka taa sira min kan a bɛ t'o de la. o bɛ dépend. mais bibi na tellement hali parents yɛrɛ bɛ taa. oui mais n'i y'a di i tɛ se ka fɛn mun supporter i bɛ taa mun kɛ n'i y'a di i tɛ se ka taa i tɛ se ka diɲɛ ko supporter i man ka taa o ou bien ne filɛ ni ne y'a dɔn ne tɛ se ka ko ko ye ne tɛ to kɛnɛ kan hali ni mɔgɔ ye ne su ka tɛmɛ ne b'a fɔ ne tɛ taga. mais denmisɛnninya yɔrɔ ninnu na. bon denmisɛnninya yɔrɔ n b'o de fɔ denmisɛnninw ta ye éducation de ne filɛ ni ne ye n den lamɔ de b'a fitinin k'a fɔ n'i ye nin ye kɛnɛ kan kana taa nin yɔrɔ la i y'a faamu wa n'i ye nin cɛkɔrɔba in natɔ ye nin y'i fa fila de i b'o fo i y'a mɛn n'i ye nin natɔ i bɛ nin kɛ anw fitinin k'anw to segu a tun bɛ fɔ an ye ko ni fitiri sera ko dɔ bɛ kɛ segu yen nɔ kuma anw siran n'a ye anw fitinin tellement k'a degera anw na de fitiri bɛ sɔrɔ anw bɛ boli ka so yɔrɔ ɲini ni diɲɛ ko o ko tun kɛra ka anw to dugu kɔnɔ fitiri kɔni tuma na se yan ayi anw bɛ boli de anw bɛ boli an sen de la an bɛ quartier yɔrɔ sigida o sigida la an bɛ boli ka bɔ yen k'an ka so yɔrɔ ɲini fɔlɔ parce que anw lamɔna n'o sira ye donc anw lamɔna n'o sira ye par exemple an n'a kun fɔra o waati ko dɔ y'a yɛrɛ fili baji la fitiri sera anw bɛ taa so fɔlɔ de parce que anw lamɔna n'o sira ye n bɛ fɛ ka fɔ ko bɛɛ ye lamɔ de ye denmisɛnninw lamɔni tɛ sisan koyi ne ba i bɛ denmisɛnnin caman ye mansaw kɛmɛ k'u bila ten baji bila yala la u t'u denw yɔrɔ dɔn mais c'est vrai u t'u denw yɔrɔ dɔn u t'u denw ka foyi dɔn. voilà fa dɔw yɛrɛ bɛ yen kalo yɛrɛ tɛ u t'u denw ka foyi ɲɛnabɔ u tɛ foyi kalama denbaya ko foyi la musokɔrɔba yɛrɛ fana ba bɛ yen nɔ ale bɛ taa jamu na n'a nana denw bɔra papu taara min a tɛ foyi dɔn den ka ko la bon i b'a dɔn o ko fasugu filɛ de olu dilan man di ni mansaw yɛrɛ tɛ koyi il faut que mara de ka segin so maaw ka u yɛrɛ mara ka denmisɛnninw mara ka taabolo fɔ denmisɛnninw ye denmisɛnnin an fa b'a fɔ an ye cogo min na ko denmisɛnnin ye bɔgɔ de n'i ye ji k'a la k'a labɛn ka bila yɔrɔ min na a bɛ kɛ ten den fitinin n'i ye den sira diɲɛ kogo ɲɛ lamɔ na depuis den san kelen e ka to ka fɛnw fɔ f'a ye a b'a fa n'a ba de ka kuma lamɛn surtout ba yɛrɛ a bɛ commencer ka ba ni ba ko a ma ni 17 heures sera walima n'i y'a mɛn ko maa dɔ sara baji la papu lamɛn dɛ n'i y'a mɛn maa dɔ sara baji la n'i taara a tigi la i yɛrɛ bɛ sa dɛ
pabu bi siraw o wa fo ni pabu ya me ko do sara la pabu bi buri ka taso ko bon do sara ko mi ko ne kana tale matale parce que iko ko ni taranya ra bisa sa bi da ba ko kuma la education me damene dem sanu ngilo ibara ko mun fo mun ko shi so to le masa ra tere def dem mo malamo bi dem sanu malamo bi parce que masaw démissionnera masaw ka trati demsenu ngalla monabi anyo jatemine fambe fe atite mal wati damaro alkalo damaro ka ye demsen do de fu préparation na ku tara ku vital leçon ta badala khatu ko jila ko fla ou ça va torajila oh joni se la forme l'économie anti clique sensibilisation te réseau ka télé sur kan radio ka beki ko lo jibajila awo o bi clique ka kuma be bon ni ni demseni ningale fu bajila katu ko no kata fen kawa ko do de ande tuna do afon ko no kawa ko kondo aya mbeto parce que ni ko bina ni mo mina kuma wara fo peut-être des mensonges bina diminuer des trucs comme ça andina ta o yoro la mais mi fe ma mu ngira dro demseni ma ma to u ma bibina demseni mo ko aklito demseni mo ko aklito demseni maralti damina ko bali ni demseni santandu tan woro soro kebina o mara kon ba soro no iklala ka bon donc iba to de des sangeli il commencer ya klata do ka to ka lasra ka to kuma do mu te tiere ulu chien bali ulu fo ku miena wala sa akana do ko do dafe iba fo ni siga ni mo ka siga tin kana gira de ni gira la do ibike sakai wala mo ibike mishi ni fo de fitini o ngalo abike ana al fala ko ni chama wala forma ni sanga gira ne refle ne fa akubuso ana wa gira siga tin na donla na ki bala doyu afane ne taram faka gira no la a terga doyi ne wele kana ko ngata fege ko ta certitu kata abla tasuna na doka keta kana dama ni amne ni foku abla afidu kuma afi ni cigarette free ni ya yi bolo tugu ni keta là sur ne ka doko mais ali bio bena akila ali shino bena akila donc à chaque fois ni me cigarette mina bena akila bijukula ne fa ni éduquer nous faut attaquer amine cigarette mina ni ti faut le stranga gere parce que nyina ko chora ba mina ni kan to mais anyina ne ma bi parce que moi je ne fume pas ne ti cigarette ni des fruits ni des boissons ne ko ni ne bi tede goy le la mo no il la fiara voilà ne ti donc ne bi kirati donc faut qu'on que akera sababu moi il ma c'est que fumerie bi aujourd'hui grâce à mon père donc ko bi damne te di masaw de ko ke ni ayi uta se ko shudo ngodo sara bajila fo ta se devitini bita depejule devitini bita ta jaka c'est parce que masaw de ngode ma de la mode ko fitini mo ni do ba fa chorno chance ko tande ula ni se ko maki de ko na ko ni ko jugu danti bo se la chana na kana la solution ni mbala ni kana ni di no di suguna na de na fo ka sa aklima solution ni mbala sa bon solution to le temps de d'autres solutions là o ba ni o o de faire d'autres solutions là parce que moi quand bien il d'autres solutions ni ka ta pour que de na ga fato yibo il bolli il d'autres solutions sur la clinique ni sur la tana il va ane de balla ka shuro dale kumuro na wuri wala abu kuma misenu era tiko fragao era ma se de mu la ko da fitini ni ka conseil da ma ka blasra o ka to fato yo zo blasra bla wela ma amano me o bi kana d'autres solutions d'autres ga nyima o lu ko foro di ma ngwa ke sabi a la ba era kana ga fato donc c'est important ko do bi ngo ma négliger quoi iboro dem senu nge chini sigo quoi ni de la mona ni muye abo ke wala de ke jamana ere kono abake ko ba ta fle ko ba ni fitini e fa ko ngen ka ko juku ni ba ko ngen fe ko juku ere parce que ni ko na njo ka shula ya ta fa ko juku ya donc ainsi de suite donc voilà al demsen do be ne dilla ka demsen do yi nyere ka barakoro la no soti bay bugu silvan de ba kulula bugu ba kulula chaman do ne awule kana mun bi kulula nge mun de tan bi kulula nge mama rafa ema koroba yebiki ni bugu silvan do icheto ha ya bo kulula ayela la ko be chono me pouvoir tu faire moi tu fais bon et même allez jabi ni chuko do moi même j'ai compris que abi fa na ko ni na fiki de quoi ne de na yere na le fa place la ba place la ale fa na ba mo ne no de fa ale ko imagine a fo me ne mo lo yara me amaso nga ne vexer ko so a fo ni yere quoi me ne ya fa mi akwa ni ni bunya suno na ko ya ja ko fo ndabo
parce que a fa m'a fɔ a ye k'a k'a bɔ so ba m'a fɔ a ye k'a i b'a sɔrɔ nin bɛ bugu sen fila don a tulo la so a bɛ sunɔgɔ n'a ye bon imagine n'o kɔrɔbayara hali n'a y'a diya o bɛ se ka bugu sen fila don a tulo la ka taa mɔgɔba yɔrɔw la ka bazɛn don a kan a t'a filɛ kojugu ye o tiɲɛ tɛ yan peut-être fo n'a yɛrɛ maloyara donc ne bolo ko bɛɛ bɛ daminɛ so de ko bɛɛ bɛ daminɛ so pour que denmisɛnninw ka se ka siran fɛn dɔw ɲɛ denmisɛnninw ka se ka ko dɔw juguya dɔn depuis fitinin mansaw de bɛ commencer ka kumaw f'u ye n'i ye nin ye ka na i ye nin kɛyɔrɔ in na n'i ye fali ko kuma walima n'i ye accident ye ko dɔ ye accident kɛ kana gɛrɛ ka t'u lajɛ dɛ kana taa lajɛ maa dɔ ye accident kɛ dɛ parce que accident kɛ o la n'i taara i bɛ yɛlɛma ka kɛ misi ye walima i bɛ yɛlɛma ka kɛ kɔnɔni ye i bɛ denmisɛnnin siran n'olu de ye fo ka taa kɛ a bɛ don a tigi la a yɛrɛ mana kɔrɔba yɛlɛ k'a b'a fɔ cɛ anw ba kun bɛ fitinin kun bɛ ne siran sa mais a b'a faamuya k'a fɔ a kɛ kun tun tɛ ko fila ye a kɛ kun tun ye dɔrɔn walasa i kana se ka don ko dɔw fɛ walima i ka kisi ko dɔw ma. Imagine fɔlɔ ni saya kun kɛra nin quartier la denmisɛnninw kun bɛ bɔ o quartier yɛrɛ la. a diya yakili b'a la ni saya kun kɛra yɛrɛ surtout ni corbillard kun bɛ ka tɛmɛ anw ni denmisɛnninw bɛ boli ka don ne hakili b'a la hali sini ni corbillard kun bɛ ka tɛmɛ k'a fɔra ko saya kɛra nin quartier in na anw ka quartier ninnu bɛ yen Sɔmɔnɔso ni Bamananjiw n'a fɔra ko saya kɛra yen anw b'o yɔrɔ ye k'o to yen o don bɛɛ surtout n'anw ye corbillard natɔ u ka taa n'a ye kaburu la anw ni dafalen de kun bɛ boli ka don so. A tun bɛ kɛ ten. mais aujourd'hui denmisɛnninw bɛ su natɔ to ka téléphone bɔ k'a snapper. U bɛ t'u jɔ a kunna yɛrɛ. mais c'est grave. I b'a dɔn kojuguba de don wa parce que kojugu don ni mɔgɔ lamɔna ni mun ye ka kɔrɔbaya n'a ye parce que bɔgɔ filɛ ni yɔrɔ ni misali ta ye kuma daminɛ na mɔgɔ ye fɛn dɔ n'i ye ji k'a la k'a dilan ka kɛ mɔgɔnin ye n'a mɛnna ten ka mɛn ten ni fiɲɛ y'a fili a bɛ kɛ cogo di. I y'a bɔ cogo min na a bɛ ja. a bɛ ja o y'a bannen ye o o jalen sisan n'i ko k'e b'o k'i sago wɛrɛ fo n'i y'a kari. A bɛ kari. fo n'i ye gabakuru dɔ ta k'a fara a kunna nɛgɛ dɔ ta k'a kari ka bɔ ɲɔgɔn na. o y'a ko bannen. ɲɛnamaya fana bɛ ten de quoi n'i bɛ denmisɛnnin bɛ lamɔ k'a siran kow ɲɛ k'a bila sira ɲumanw kan pour que ko dɔw kɛ yɔrɔ k'a kana ɲi. a bɛ kɛ sababu ye hali ni e yɛrɛ mansa banna yan'ale ka kɔrɔbaya i ka kumakanw bɛ to a hakili la n'a sɔrɔ duwawu don a bɛ to a hakili la a b'a fɔ ne ba delila ka nin fɔ n ye ko n kana kɛ nin kɛra n kan. o y'a sɔrɔ n'i y'a ye maa ye nin fɔ nin walima ba ye nin fɔ nin a bɛ ka dabɔ ne yɛrɛ de ka ko kama ko kana n sɔrɔ. i y'a ye i m'a ye kuma dɔ la maa dɔw bɛ don ko dɔ la ko dɔ b'u sɔrɔ u b'a fɔ ne fa tun delila ka nin fɔ ni ne tun y'a lamɛn a tun tɛ n sɔrɔ. a tun tɛ se o ma. voilà c'est un peu ça mɔgɔ kɔni seko t'o la mansaw de kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa ni ko kɛra par exemple nin ko fasugu ninnu denmisɛnninw kana taa kɛyɔrɔw la denmisɛnninw kana taa u jɔ a yɔrɔw la k'u b'a lajɛ walima ka taa fira yɔrɔw la c'est pas vraiment a bɛ dabɔ nin kɔni fura foyi tɛ nin na parce que ni den ma lamɔ hali anw minnu bɛ taa kɛnɛ kan n'anw ye denmisɛnninw ye n'i y'u gɛn ka taa u tɛ taa o parce que u ma lamɔ e b'anw gɛn mun na. u tɛ taa. u laban sɔrɔ cogoya yɛrɛ. nɛgɛjuru sira labila. kanumɔgɔw fana ka wulili kɛ k'u hakilinata di ne ɲininkali minnu bolo k'a kɛ wagati koronna kosɛbɛ an yɛrɛ tora kuma la fo wagati y'an tan tɛgɛ ma. parce que an ka baro diyara de. 93 bamanankan na 93 91 98 92 aw fana hakilila ye jumɛn ye an ka jɛmukan dakun kan an ka jɛmukan dakun bɛ tali kɛ min kan o de ye maa minnu bɛ taa yɛrɛ faga. allo. a bɛ to i k'i mabɔ tele la walima i k'a faga. minnu b'an wele an b'a fɔ an ɲɛna a bɛ to ka hakɛ to aw ka mabɔ tele la walima k'u faga walasa an bɛ se ka kumakanw mɛn ka ɲɛ cogoya minnu na n'a y'an sɔrɔ fɛnɛ allo. allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ. hakɛ to k'i mabɔ tele la. i hakilila ye jumɛn jɛmukan dakun kan ne fa. tiɲɛ yɛrɛ émission ka ɲi. o diyara n ye kosɛbɛ. émission ka di ala ka to san wɛrɛ tuma bɛɛ aw ka se ka nin émission kɛ. mais n bɛna fɛn de fɔ yen. sɔrɔ i da se yɔrɔ de la san de la. ni ma se. allo. an bɔ ale fɔlɔ. fɔlɔ an bɔ kun tɛ da ba ni ma taa an ɲini k'an na da fɔlɔ. i bɛ hakɛ to k'i kumakan kɔrɔta dɔɔnin walasa an k'a mɛn ka ɲɛ. fɔlɔ. an bɔ kun tɛ da ne na taa an yɛrɛ ɲini k'an na da fɔlɔ. mais bi. an de b'a masa ninnu sunɔgɔ.
wagati muso de bɛ taa den dayɔrɔ lajɛ ka n'a dayɔrɔ n'a dalen tɛ yen kosɛbɛ mais bi an de b'an baw la sunɔgɔ an b'a fɔ la sunɔgɔ an bɛ bɔ mara tiɲɛna bi pewu wallahi mara tiɲɛna caman dɛsɛra den na bi pewu kosɛbɛ nin sababu ye ka sɔrɔ de cɛ masa caman k'a la mais o de fɛ quoi n'a donna masa caman k'i ye k'a ye quoi a ma nɔgɔn bi wuli denmisɛnnin yɛrɛ de bi sigɛriti b'a bolo kana ni kumara kan o b'a fɔ e ka mun b'a la ne fa ni ba ma fɛn fɛn min b'a la a b'a fɔ wa denmisɛnnin de kɛ i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ kɛra ni kumara la n'i y'a bɔ taa n'a sera a ma sɔrɔ nafa wulila se ko ma kosɛbɛ c'est vrai n'a tiɲɛna bi pewu mara banna bi pewu walayi an bɛ se k'o fɔ a ko ni ko nana ka ne y'a lajɛ a taabolo bɛ ka diya ne yɛrɛ ye o sigilen bɛ k'a la ne yɛrɛ bi o diyara n ye kosɛbɛ o y'an ka laɲini ye merci an b'i fo kana da ni kelen ma i cɛ ka wele an b'i fo kosɛbɛ an b'a fɔ n'a ye wele ka to ka hakɛ to allo tɔgɔ duman jamu duman ka wele ka bɔ min e Kulibali an b'i fo i hakilina ye jumɛn ye jamukan da kun kan Burama a ye foli minɛ merci beaucoup a bɛ baara min na fɛnɛ ka dɔ fara baara kan merci o diyara n ye parce que an bɛ se ka lajɛ situation bɛɛ fɛn fɛn mana kɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ tɔgɔ bɛ kɔn ka se de kɛ mɛ tiɲɛ don voilà donc ko ne b'a fɛ ka waleɲuman dɔn merci beaucoup o diyara n ye voilà to merci yen nse an b'i fo a bɛ se ka weleli kɛ k'aw hakilinataw di wagati korona an bɛ mɔgɔ laban ta ka appel jɔ ye allo allo somɔgɔw alhamdulilah i tɔgɔ ni jamu k'a wele ka bɔ min ne tɔgɔ Zios Bɛma Kɔnɛ ka bɔ Sorowaso Kucala mara la an b'i fo i kɔnɔ i hakilina ye jumɛn ye jamukan da kun kan ne fa d'accord n bɛ ka foli bɔ komi waati korona ka ban n b'aw fo Ala ka den wɛrɛ yira n na amina arabi a ye foli minɛ émission lamɛn kosɛbɛ o diyara n ye kosɛbɛ n b'aw bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ ye foli minɛ ani baraji nse Ala k'a bolo mɛn a ka baara la amina arabi n bɛ invitation yɛrɛ fo k'a ni ce a ye foli minɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma halisa amin merci merci se ala k'o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo minnu y'an wele n'u m'an sɔrɔ aw minnu y'an sɔrɔ an b'a fɔ aw bɛɛ ni ce aw ka weleliw la an bɛ a fɔ an ni maa min bɛ ɲɔgɔn bolo ale de ye Thierno Dia ye ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu bɛ t'u yɛrɛ faga kɔlɔlɔ minnu bɛ a la fo ka taa se fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ kun minnu bɛ na n'a ye o de an ka jamukan da kun ye komi wagati korona Thierno ladilikan jumɛn de b'i bolo k'a di minnu bɛ ka nin waleya in kɛ parce que an bɛ wagati min na ko sisan a ɲɔ ɲanen n'u yɛrɛ de surtout minnu bɛ t'u yɛrɛ fili pɔn na i bɛ se ka jumɛn de fɔ somɔgɔw ye fo ka taa se a hakilina bɛ maa minnu yɛrɛ la an bɛ wagati min na ko sisan i bɛ se ka ladilikan jumɛn de di bon ne bɛ se ka ladilikan mun di k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye parce que an bɛ ka kuma ni maliyɛnw de kosɛbɛ ani maa minnu bɛ k'an lajɛ peut-être jamana wɛrɛw la Côte d'Ivoire ani Burkina an ka foli bɛ s'u ma mun bɛ ne bolo ka fɔ o ye mɔgɔ ka t'i yɛrɛ fa o ti fura ye diɲɛ ko foyi la an ka taa silamɛya kunda fɔlɔ silamɛya yɛrɛ la an ka karamɔgɔw b'a fɔ an ye ko anw ye silamɛw ye an bɛ taa ni silamɛya kumaw ye silamɛya la u b'a fɔ an ye ko yɛrɛfa su k'a tɛ kisi a bɛ fɔ c'est la pure vérité ala kumana ko ala kumana maa mun b'a yɛrɛ suicide ala kumana kan mais dɔw b'a fɔ peut-être ni kisi dɔw bɛ se ka k'i ye je ne sais pas mais i kɔni bɛ ja nɛnɛ nɛnɛ i b'a nɛnɛ dɔɔnin quoi o de fɔra ye parce que ko n'i yɛrɛ fa c'est très grave quoi silamɛw b'a fɔ ne ka kuma tɛ dɛ i b'a dɔn silamɛya kuma dɔw bɛ yen nɔ peut-être a kuma dɔw bɛ yen mɔgɔw b'a lajɛ i b'a fɔ a ka farin mais ala de kumakan don tiɲɛ don imagine i bɛ a kɛ i bɛ taa ka minnu yɛrɛ to yen i bɛ mun da olu kan fɔlɔ a kana kun ɲinɛ i b'a fɔ a problème cayara ne kunkolo ma i jɔ n ka taa n yɛrɛ fa peut-être dɔw bolo i b'a sɔrɔ fali kɔrɔ de n bɛ taa n da ka suma kɛ
ne b'a ni caman bolo ni fali kɔrɔ de to i b'a sɔrɔ n'i y'i fili ka don ji la dɔrɔn n bɛ sunɔgɔ i b'a ye kɔsa in na dɔ fana y'a fili ka jigin o tigi kun se nɔmɔni na quoi a ye ji caman kun a yɛrɛ commencera ka nɔmɔni kɛ bozomuso dɔ voilà paraît-il que n'i ma fili k'ale kun kɔnɔma yɛrɛ don bon imagine pourquoi ale tɛna taa yɛrɛ faga on ne sait pas mais a sera ka kisi parce que a yɛrɛ kun se ji la mais minnu tɛ se ji la i b'a sɔrɔ olu caman b'u yɛrɛ filɛ ko ji commencé ka don mun ni da fɛ dɔrɔn u b'a dɔn k'a fɔ ko maintenant c'est trop tard olu tɛ se ji la k'u yɛrɛ bɔ u jigin ji kɔnɔ o y'a banna bon ne kɔni ne bɛ se ka conseil min fɔ mɔgɔw problème kɛra i dala cogo o cogo ka n'i yɛrɛ faga problème juguyara i dala cogo o cogo ka n'i yɛrɛ faga silamɛya kunda n'i y'i yɛrɛ faga i tɛ kisi lahara silamɛw b'a fɔ silamɛw b'a fɔ yɛrɛ ko ala ko maa ma b'i yɛrɛ fa hali n'i sera seli la ka tile seli la i kɔni bɛ janɛmɛ nɛnɛ u b'a fɔ an ye ten o ye silamɛya sira ye sur le plan religieux ne fɛ k'a fɔ cogo min maintenant an yɛrɛ ka adamadenya kunda an ka maaya kunda maa ma bɛ k'i b'i yɛrɛ fa i bɛ jate fugaru de non mais tiɲɛ tɛ wa an bɛ se ka fɔ ten ayi an tɛ se ka fɔ ten n'i yɛrɛ fa kungo dɔ bɛ e k'i yɛrɛ fa kungo ɲɛ ne bɛna e ɲininka sa maa ni kungo bɛ ban diɲɛ kɔnɔ wa e b'a tɛ ban depuis an wolola ka na diɲɛ kɔnɔ kungo ye kungo daminɛni de ye a tɛ fɔ an ye yɛrɛ ko f'i ka don kaburu kɔnɔ k'o de y'i ka kungo bannen ya bon n'i donna kaburu yɛrɛ kɔnɔ fana o y'a daminɛni de ye fana o bɛ taa lahara i ye mun kɛ ɲuman ye mun kɛ i bɛ t'o de sɔrɔ lahara i y'a ye mɔgɔ yɛrɛ k'a yɛrɛ suicide fana k'a yɛrɛ faga si ɲɛnama tɛ quoi. Non, c'est pas un bon signe. Parce que normalement, tu es du coup, n'a faute à donner. Peut-être à ça, il y a deux niveaux dans l'autre, il fait la taille, il y a femme, il y a femme. Ah, il y a carrément des coups mamie, il y a fa, tchè, tu vas croire, il y a fa. Et quand tu dis à tes mamans, ça, c'est dit que c'est très grave. N'a faute, et bangi, et bangi. Quand nous déma. Ka munu di ma ki kɔrɔbaya k'i don école la ka na e kɔrɔbaya k'i kɛ kimini kɔrɔ ye i ka baaraw sɔrɔ i yɛrɛ ko baara min dɔ e degun e taara i yɛrɛ fa e mansa mun dun bɛ n'a ye e sɔrɔ o dekun na ka e balo o dekun na ka sɛgɛn ka e balo o ye san caman kɛ walasa e bɛ se ka taama e bɛ se ka munuma e bɛ kasi e bɛ sugunɛw k'a kɛrɛfɛ a b'o cɛ o dekun na ka degun o m'e fa fiyewu o ye to a kɛrɛfɛ parce que i kɛra a bɛ fɛ ka kɛ fɛn ye e kɔrɔbayalen ko dekun dɔ y'e sɔrɔ furuso la walima dekun dɔ y'e sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la walima dekun dɔ y'e sɔrɔ sigida kɔnɔ walima e bɛna malo walima dɔ bɔra n'e ka ja ye bɔlɔlɔsira kan ko e bɛ t'i yɛrɛ fa o la non n'i y'o kɛ dɔrɔn i somɔgɔw fa ni malo ye o kɔrɔ kɛra bɔ fu safu ye ala ka n'an bɔ yen ne bɛ mun fɔ c'est très important adamaden ko mana gɛlɛya cogo o cogo fura bɛ sɔrɔ a la duwawu k'i yɛrɛ ye i ka gɛrɛ maakɔrɔba dɔ minnu bɛ se k'i bilasira i fa siraw i ba siraw i n'i bɛ malo maa minnu ma n'i tɛ fɛ ka kɛ maa yɛrɛ i bɛ maa minnu dɔn karamɔgɔw ka ca an ka jamana kɔnɔ karamɔgɔ kundaw bɛ yen silamɛ kunda i b'a fɔ kerecɛn kunda parce que an ka jamana ye pays laïque de n'a ye i bɛ se ka taa kerecɛn kunda il y a beaucoup de pasteurs taa gɛrɛ pasteur dɔ walima i ka taa gɛrɛ imamu na i ka t'i ka karamɔgɔ nin bɛ ne da la walima i ka taa gɛrɛ c'est à dire que dɔnnibagaw tɛ ban jamana kɔnɔ. I yɛrɛ ko lamɛnni hukumu kɔnɔna na mais ni centre d'écoute dɔ yɛrɛ créera gouvernement fɛ ou bien ni an ka faama dɔ ye o laɲini k'o waleya ninnu kɛ yalima o fana t'a solution dɔ ya. Bon o fana ye solution ye mais fo olu kalanw ka kɛ o mɔgɔw la de c'est pas facile. Psychologue voilà les psychologues n'o de fɔ psychologue de bɛ se ka bila yan centre dɔ bilala yen mɔgɔw lamɛnni kama o ka ɲi ni jamana y'o kɛ c'est une très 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 bonne idée parce que a bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ se k'a dɔn kun mun bɛ ninnu na wa ne bɛ mun fana ɲini yɔrɔ minnu na ni mɔgɔw bɛ t'u yɛrɛ fa ka caya an ka jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ fana ka caméraw bila yen nɔ caméra de surveillance bila yen caméra minnu n'an b'a dɔn kun mun na u bɛna mun kɛ yanni k'u yɛrɛ faga parce que an b'a dɔn yanni k'u yɛrɛ faga paraît-il k'u bɛ signe dɔw ni fɛn dɔw kɛ bon on ne sait pas ce qui se passe là-bas réellement o ye mɔgɔ dɔw ka kɔrɔ fɔ ye a tɛ k'an ɲɛ voilà donc an b'o dun mais en réalité centre d'écoute ye min fana fɔ n'o fana kɛra yen mɔgɔ caman bɛ se ka tila ka sɔrɔ yanni ka t'u yɛrɛ faga u bɛ t'u ka degun fɔ yen nɔ u bɛ t'u ka degun fɔ sinon hali ne yɛrɛ filɛ caman bɛ se ne ma mɔgɔ bɛ se ne ma tuma bɛɛ hali kɔsɛbɛ na dɔ sera ne ma k'ale bɔra Tunisie ou bien n t'a dɔn non Égypte donc ko k'a bolo fɛn bɛɛ banna tunga la fo ka juru kara k'a na problème a kun na taa k'ale bɛna taa yɛrɛ faga a kungo gɛlɛyara mais ne ye cɛ bilasira k'ale ye dutigi de ye donc i b'a dɔn mɔgɔ bɛ ni mɔgɔ sera ma ka n'a filɛ kulonkɛ ye quoi ni dɔ sera dɔ par exemple ne mana se ma sisan ko bon ne ba ne bɛna taa n yɛrɛ faga e bɛ sɔn ka yɛlɛ dɛ yɛlɛ ko tɛ dɛ ni mɔgɔ sera ma k'a bɛna taa yɛrɛ faga ka n'a filɛ yɛlɛ ko kana kulonkɛ kɛ o ye k'a fɔ t'i yɛrɛ faga kɛ n'i y'o fɔ n'a y'a yɛrɛ faga dɔrɔn e de kɛra sababu ye n'a sara ni mɔgɔ kɔni sera ma k'a bɛna yɛrɛ faga
u y'a bɔ de kulonkɛ de la pewu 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 a tigi lamɛn a ɲɔgɔn caman de la ka kɛ na hali n terimuso dɔ b'o fana de la ka ne wele ko cɔrɔ ko ne bɛna taa yen n'i kana ne wele ka kuma fɔ ne tuguni dɛ n'i kana ne wele ka telefɔni na k'i bɛna t'i yɛrɛ fa dɛ i salen kɔfɛ enquête kɛlen u taalen telefɔni lajɛ k'a ka dernier appel ye cɔrɔ jɛ anw ni ko kuma nɔgɔ o yɔrɔ bɛɛ ne bolila ka bɔ bureau la ka don mobili kɔnɔ k'a nɛgɛ nɛgɛ ka taa f'a bɛ yɔrɔ min na ka taa yen ka taa nɛgɛ ka don mobili kɔnɔ ka taa n'a ye bureau la ka kuma a fɛ ka dumuni san ka d'a ma an ye baro kɛ n ko ninnu dabila dɛ n ko bon n'i bɛ ninnu kɛ désormais kana ne wuli i y'a faamu n ko ne b'i deli ala kama kana kungo sɛnɛ ma i y'a mɛn a yɛrɛ yɛlɛla ne y'o kɛ kulonkɛ y'a fɛ donc a kɛra sababu ye a nikun lafiyara ne ye kulonkɛ ni mɔgɔ kan a nikun lafiyara bɛ tugu donc mais ni min fɔ ka da mɔgɔw kan dɔrɔn ala kana maa si ci degun mana gɛlɛ k'i b'i yɛrɛ fa n'i yɛrɛ fa i ye gɛlɛya sɔrɔ lahara i ye diɲɛ kɔnɔ i bɛ taa ala ta sɔrɔ an ye lahara siga foyi t'o la walahi hali n'i bɛ dɔɔnin de minɛ jara mɛ a to ka taa alijinɛ la kɔni o se u b'a fɔ a ye cogo min na mais a kɔni da ti diya i la parce que c'est pas un bon signe u bɛ k'an kɔrɔtɛ k'an filɛlibaw fo vraiment u k'a kɛ tu komi baro diyara kojugu kosɛbɛ y'a kɛ quoi donc ne bɛ dugawu kɛ Serifula yɛrɛ ye ala ka yɔrɔ taara ɲɛ amina ala k'an rabi bɛn ɲɔgɔnna caman ma ami Merci ala beaucoup. k'u dugawu minɛ an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ ami ala k'u dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fo an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ nin walawalali ninnu na i nana o walawalali min k'a diyara an ye kosɛbɛ an bɛ a foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'an ka technicien ye ni o ye Mohamed Keita ani Musa Tarawele GMT ani Régie la David an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ka kanbɛ dɔ ye ni ala ye alamisa yira na ni heure kelen na Serifula Jabaramuso kan aw k'an bɛn